Bi alamisa don ye avril kalo tile 23 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw aye aw bisimila an ka kunnafoni sedelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Mali finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso n'o ye état major général des armées ye a ko a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen lajɔliya k'a yira k'a fɔ ko min ye jamana lakanani okumu kɔnɔna na ani jamana kɔlɔsili okumu kɔnɔna la Mali finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye u filɛ nin ye ka wulikajɔ belebeleba de kɛ wulikajɔ min ni nɔ bɔra la sabu kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ Bamaci maa 70 ɲɔgɔn na n'o ye terroriste ye jatigɛwale tigilamɔgɔw Mali finitigiw sera ka dangarikɛ u la a kɛra jantigila kununko arabadonya in yɛrɛ la avril kalo tile 22 san 2026 halisa an bɛ to Mali kibaruyaw nɔfɛ. Mali ka cɛkɛda min bɛ yen ni a sigilen bɛ adamadenya tɔbɔtɔli ani maaw ka hakɛ tɔbɔtɔli ani baarakɛlaw ka hakɛ tɔbɔtɔli n'u k'a ma ko Institut national de prévoyance sociale INPS ni dɔw b'a dɔn o la a ka bolofara min filɛ nin ye bajangarakaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ olu kɔni welela bɔgɔ jeninen kan a kɛra avril kalo tile 21 san 2026 jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko comité citoyen de l'action publique ni kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna na ka INPS wele ka a ɲininka u dalakan na yalima adamadenya ani min ye baarakɛlaw ka kow b'u bolo cogo di. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ an ka Mali politikima min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Dr Umar Mariko Dr Umar Mariko yɛrɛ min ni a ti jamana kɔnɔna na yan ni waati in na ko a donna an ka jamana dugukolo kan awa ani maaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu minɛnen don awa Bamaciw fɛ i n'a fɔ maa 17 bɔɲɔgɔnko ani o maa 17 bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na walasa ka hakilina falen-falenw kɛ awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana ani maaw ka ɲɔgɔn ye minnu bɛ yen nɔ ni maa 17 nin bɛ olu bolo awa n'o ye Jim Mawu ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Jim Mawu yɛrɛ de ye awa Umar Mariko sɛnsɛn walasa a ka t'i ɲɛda ni maa ninnu kan fɛn min kɔni ye i ka dɔn Jim Mawu ye n'o ye Bamaciw ye u kɔni ye layidu min ta Umar Mariko ye o de ye k'a fɔ awa maa 4 ɲɔgɔnna bɛ yen a la u bɛna olu bila awa o kɔrɔ ye k'a fɔ maa 17 in bɛɛ lajɛlen tɛ se k'a bila nka u bɛna maa 4 kɔni bila. N'an bɔra yen nɔ Mali ni Moritani cɛ gɛlɛyalen bɛ bi kosɛbɛ sabu Moritani jamana filɛ nin ye k'a ɲini u ka jamanaden minnu bɛ Mali dugukolo sanfɛ yan nɔ u ka Mali dugukolo bila joona joona kabi an bɛ an kumana ko dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Gidimakan ayiwa ko Moritani jamanaden fɛn o fɛn bɛ yen nɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na Moritani jamana ɲɛmɔgɔ y'a ɲini u ka jamanadenw fɛ u ka yen bila. Nin wagati in na an bɛ taa jamana kɔkan kibaruyaw nɔfɛ Niger jamana kan u ka jamana marabaaso n'o ye gouvernement ye ko a ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛyew n'o ye association ani ONG ye minnu tɛ sariya kɔnɔna na awa a jirala k'a fɔ ko association 2900 awa n'i y'o jateminɛ association bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Niger jamana kɔni a bɛ se 4700 de ma ko 2900 bɛ yen nɔ olu ka baaraw jɔra k'a sababu kɛ u tɛ sariya kɔnɔ Niger ale jamana kɔnɔna na. Iran jamana ye a lase k'a fɔ ko u ye tigɛ kɛ kurun 2 kan n'o ye baton belebeleba 2 ye minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ boli kɔgɔji sanfɛla la yɔrɔ min n'u k'a ma ko détroit d'Ormuz awa ni awa taji tɛmɛsiraw de don Iran jamana kɔni y'a jira k'a fɔ a ye tigɛ da baton belebeleba 2 kan nin yɔrɔ kofɔlen in na ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sedelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.